An bala da ka be ran ko alfa ka papier so k'a fɛ ka papier sɔrɔ k'a bɛ Europe Ivo ni n'a ye nin fɔ sisan sini appel bɛ gan mais n bɛna fɛn dɔ de f'u ye ne da mɛ Ala wele la mais papier baara caman t'a dɔn Moriw yɛrɛ mago bɛ kɔfɛ mɔgɔw la baara yɛrɛ min na k'u ka wari dun kosɛbɛ nin yɔrɔ in don mais n'i ye kɔfɛ mɔgɔ jɔ 100 o 100 ba kelen a jɔ b'a bɛɛ la Kodi ba kelen 100 o 100 90 la a jɔ b'o bɛɛ la wallahi suma wallahi adamaden fo mɔgɔ ka miiri ka taasi wallahi ni u b'a fɔ yɔrɔ b'a fɔ ko Moriw man ɲi wallahi u b'a fɔ dɛ hali ça fait ka minɛ labɛn k'a bila ka taa ka layidu ta ayatula ye n'a m'a kɛ tan a ka kɛ tan n'a m'a kɛ tan a ka kɛ tan hal'a passé ne b'a bɔ k'a bila ka taa wallahi al'o dɔ i kana n ka dugawu kana minɛ dɛ ayi kana foyi kɛ dugawu kana minɛ fiyewu nka n ye passé min kɔni da i ka minɛ kan ka taa n'i ye hɔrɔn ye n'i ye hɔrɔn ye n kana fɔ k'i ye silamɛ dɛ bɛɛ tɛ silamɛ ye parce que ne ka baara kɛ bamananw b'a la kerecɛnw b'a la fɛn caman b'a la n'i ye hɔrɔn ye hali na ne ka dugawu ma minɛ n kɔni ye min don i kunna i ka minɛ passé la i kan k'o segin ne ma wallahi billahi n'i y'i ta kɔfɛ mɔgɔ dɔw ka fitiriwaleya fɛ n'u y'i wele hali i t'u jaabi mais Mori dɔw ka laɲini ye dɔrɔn n ye nin client hakɛ sɔrɔ bi client hakɛ sɔrɔ ne bɛ jɔrɔ de ni ma hakɛ ne wele bi k'u ka dugawu minɛ na ne ye Mori ka compte koyi nka n ye nin client hakɛ sɔrɔ o tɛmɛna an tɛmɛna o kan tile kɔnɔ an tɛ se ka weri so an tɛ se yɛrɛ quoi n bɛ jɔrɔ min na dɔrɔn hali na ne y'a n ka kalandenw bila wuli la nɔgɔninw bila wuli la yanni tila ka kɛ dɔ k'a fɔ a to la ne ka dugawu minɛ na ne ka ne i y'a faamu wa sinon ka papier baara kɛ a ka sɔrɔ sur place an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara de y'a di a y'a di ne y'a to la de y'a kɛ seli fana yanni fitiri cɛ Ala sɔnna ni Masa Solo de y'a kɛ k'a kɛ 13h yanni 17h cɛ tubabuw ko hey n'i ka papier minɛ an y'a d'i ma an ka jamana sigi papier an y'a d'i ma mais Haidara de y'a di k'a to Mauritanie an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara hafidallah Ala k'a n'a kɔlɔsi amin i b'a dɔn ne k'a fɔ i ye n ko dalaya bɛ yen n ko tigɛnka bɛ yan Haidara y'a fɔli min kɛ dɔrɔn ne dusukun sabatira a kan ba ne tɛ maa nɛgɛ olu tɛmɛna maa nɛgɛ niveau kan nin ko ninnu na parce que Mori tɛ k'a bɛna publicité kɛ k'a balo ɲini i y'a faamu wa a taara Mauritanie min kɛ dɔw ko papier ko gɛlɛyalen don a ko ni papier ko gɛlɛyala k'a bɛ Ala tɔgɔ 2 d'u ma o ko jumɛn a ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina ko ka to k'o wurudi 313 ko ka tile damadɔ k'a kan a lamɛn dɛ a y'o fɔ mais ne m'o ta filanan a ko n'a mago bɛ papier la a ka papier sɔrɔ a ko ya muhaiminu Ala tɔgɔ tɛ nin yan Ala tɔgɔ 99 dɔ filɛ ne bolo yan yɔrɔ dɔnnibaa b'a fɔ ko Ala tɔgɔ ye 99 ye tiɲɛ tɛ dɛ Ala tɔgɔ tɛ 99 ye dɛ 99 dɔ bɛ Ala la dɔ de b'a la n'a fɔra dɔ dɔrɔn kɔrɔ a tɔ bɛ yen hali kira ka lakali la kira m'a fɔ Ala tɔgɔ ye 99 dɛ Ala ko tɔgɔ 99 dɔ bɛ Ala la n'i ye nin tɔgɔ ninnu ta i bɛ nin ta k'a ban 99 kɛfi t'a la ayi kɛfi dun ye Ala tɔgɔ ye o de dɛ 99 min bɛ dalali kɔnɔ kɛfi t'a la kɛfi tɛ yen kalan kɛ 99 tɛ wa mais a tɛ nin filɛ nin ye kira tɔgɔ 201 filɛ nin ye Ala tɔgɔ Abdulayi de b'a dɔn koyi a durusi mɛ ne na de da yi et puis nin 99 m'a fɔ mɛ nin bɛ dalu dɔn mais wallahi billahi n bɛ se ka n gali alikuranɛ na 80 ne bɛ a bɛɛ Ala tɔgɔ sigiri dɔn m'a fɔ n bɛ 99 bɛɛ dɔn dɛ mais Ala tɔgɔ in na 80 ne b'a sigiri dɔn a kelen o kelen fo ka se 80 ma n'i ye nin kɛ nin min kɛ n'i ye nin kɛ nin min kɛ mais ya muhaiminu a filɛ nin ni ko Allahu jalla jalaluhu Allahu de ye fɔlɔ ye tɔgɔ bɛɛ ye mankutu ye Ala tɔgɔ ye o dɔrɔn de ye i y'a faamu Arahman tɛ filanan ye wa Arahim ye sabanan ye Alimaliku ye naaninan ye Alikudusu wɔɔrɔnan Asalamu 7 Alimumin 8 Alimuhaiminu nimoro danna 9 de la n'i y'a kɛ 10 ye dɔrɔn i fɛn dɔ fara fɛn dɔ kan n ka cɛ dɔnni n bɛna a ye n lamɛn ne de bɛ dalu d'a ma k'a kɛ i y'a faamu wa o la sisan a ma kɛ 9 ye ne sigilen ne de ye Ala tɔgɔ dan ta 1 2 3 4 5 ka taa bɛn 9 ma ne ko Masa Solo karamɔgɔ Haidara ye min fɔ an ye a ma nɛgɛ nka ne ma sɔn ne y'o fɔ min kɛ yɔrɔ n'i y'o fɔ Haidara kanuba b'a fɔ karamɔgɔ ka fɛn fɔ e ma sɔn o ma cɛ karamɔgɔ tɛ Ala ye koyi kira fɛnɛ tɛ
hakilla tigi do wallahi wodo adara fero de la ne ni fo mi ga o kamana ga parce que ne ni fo kan te jaba gulu jara saru do ko no karabo ni mo ngone maso abu kono ko ne ngone ngalotige utlalu ga ho ha ho no ga fela mi ge ne go ne ga fo ma fo aw mo fam karamo ko ko anga ke ko kime sabari tan saba karamo fle ne jien ambora juma shula sida ma ba jolle be jien kono mimi kulu wala o kala ka dugo fe karamo be juma shula kacha ndene ma ba jolle be mimi dugo kai kacha donga za fe ma ba jolle be mimi dugo kai wala kime saban tan saba de ba le magonye aw njuru mu kelaw jine kelaw ngalo ndigelaw namarato hululu naw nyakami aw ngata zigi kaw me kime saban tan saba ke ko ala ka so ngo masasolo chentele ngami ko wera de ke mata solo ga me munga ne ko ho no ko ya muhaiminu vlene wo karama ma ko kan atle dama do kaka ongo kalo etle jole ko tle bisaba ongo ami tle bisaba multiplier ya kema saba tan saba amo o multiplier tle bisaba ko amo sigiro ma bisaba de ke sigiro ni gili be na fa aye tle bisaba ke sigiro ni gili mata solo ko ne go jate telephone na tara be chien wa ko no kema saba ni bi ko non toma o ne nana ye keme saba ni bi kɔnɔntɔn fila mana ala mɛ dɛ wa kɔnɔntɔn kɛmɛ saba ani bi kɔnɔntɔn fila de mana fɛn kɔnɔ o kɔnɔntɔn fila min nana ni nana ye ni ala tɔgɔ in dan ka taa a bɛ taa bɛn ala tɔgɔ kɔnɔntɔnna ala tɔgɔ in bɛ taa bɛn o ma ne ko paye masa solo an ka nin kɛ masa solo y'a sigi ale wa kɔnɔntɔn kɛmɛ saba ni bi kɔnɔntɔn kɛ ne ye wa kɔnɔntɔn kɛmɛ saba ni bi kɔnɔntɔn a bɛ n'a fɔ sisan an ye kalo fila de kɛ sigiyɔrɔnin kelen bilahi an y'a kɛ 13h 17h y'a sɔrɔ cɛ ye ne wele a ko ayatollah ya wa a ko ayatollah do wa a ko alhamdulillah a ko wallahi ne bɛ nin papier nɔfɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛ san 5 bɔ n kɛ o kɛ k'a don b'a rejeté mais bi u ko ko n ka na n ka papier minɛ ko jamana jɛra n'a ye ka papier di yan ni ne bɛ dalilu in di kuma o kuma ne de y'a expliqué ye mais ne ta tɛ Sherif Usman Madani Haidara de y'a di mais ne y'a expliqué baga de ye mais ne ye faamuya min sɔrɔ a kɔnɔ ne de y'o yɔrɔ f'i ye sisan kana da 113 ma parce que i valeur ma se o ma sinon ne filɛ nin kɛmɛ saba tan saba ala tɔgɔ dɔw la i tɛ se o ma koyi ala minɛ sara ne tɛ se kɛmɛ saba tan saba ma ma dɔn hali ne tɛ se 70 ma ne donna ko la a bɛ kɛ parce que ne mɛnna o de kan ne y'o kɔlɔn de se e ma ala tɔgɔ min kɔlɔn se ka t'i sigi o ka wulada kelen ka taa ko tile 3 ko ala m'e jaabi n bɛ se ala bɛɛ la ɔhɔ aya bisimila